kama an kun ye publication bila k'a fɔ ko sɔni ani o kumana Burama Sumano an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ko Burama Sumano bɛɛ b'ale dɔn ni o kumana an ka jamana laadalako ni tabiyaw ɲamakalaw ka ko fan o fan o kɔni i b'ale dɔn n'o taamasiyɛn ani kokɔrɔw laseli an filɛ kalanbulon na de Bagadaji nka n'i ye ɲamakala kɔni fɔ i bɛ foli kɛ ɲamakala bɛɛ de ka ɲamakalaw k'a daminɛ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi fo ka n'a bila o kumana minnu bɛ kalanbulon kɔnɔna la ka Mali ɲamakala bɛɛ fo k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dante foli min na an ka sponsor officiel an b'u fo kɛnɛ in kan n'o o ye Tetuli Bɔnbɔn a ka foli o bɛ kɛnɛ kan Jisoma maaw an b'u fo dante foli min na Kiyatu Jalo Bote New York jamana kan an bɛ foli belebele d'a ma Te Unda an ka foli belebele b'a ye fo ka taa bila Cheikh Serif Chami Aidara an b'a fo Musa Samake belebele an b'a fo Marabu International an bɛ foli belebele lase o kuma na an dɛmɛbaga bɛɛ ma maa bɛ yen ko bɛ an sponsoriser baara ninnu na an ka foli bɛ bɛɛ ye video a ka partager k'a kolonkolon bɛɛ ka se k'a sɔrɔ cogo min na barisabula bi baroda min bɛna sigi bɛɛ bɛ kalanbulon sɔrɔ i sigiyɔrɔ la gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan bi yan'a ka bɔ k'an k'an taayɔrɔ ɲini an k'an bɔ yɔrɔ dɔnbaliya o bɛ se ka kɛ o de y'a to an bɛ barodaw sigi ani maa lafaamuyalenw minnu bɛ tarikuw dɔn minnu bɛ kokɔrɔw dɔn o kumana hakilinadi de don k'a fɔ k'an bɛ kuma o kuma fɔ awa an b'a dabɔ sɔsɔli kama an b'a hakilina de di tɔmɔta bɛ tɔmɔta la maa min bɛ k'i lamɛn o ka kekun ye bi an ni Burama Sumano an bɛ ɲɔgɔn fɛ maa min don a tɛ yira mɔgɔ la nka o t'a bali maa tɛ se ka kɔnɔden kasi kana dege ka tɛmɛ a yɛrɛ kan an bɛ a yɛrɛ foli d'a ma k'a yɛrɛ bila k'a yɛrɛ ɲɛfɔ Burama i ni wula an b'a Jawara nba baasi tɛ yen tɔɔrɔ tɛ Bobo e bisimila i n'i ka jama ka Damangile fo nba ka filɛlikɛla ni lamɛnnikɛla bɛɛ fo u bɛɛ tulo b'i la Burama Sumano bɛ Bamako laada min kɔnɔ o ye ɲari laada de ka ɲari ni surakaso fila fo o tulo bɛ foli la kuma dɔn ni kuma se o tɛ Burama Sumano bila kuma la n y'o f'i ye ka tɛmɛ dugumɛnɛ tɛ kini kɛ biɲɛ kama a b'a k'a tɔgɔ de kama ne bɛ n kɔrɔkɛ ka ci la o ye Dirisa Sumano ye o ye Ala sago i sago a diyara n ye Isumano mais yan'an ka don an ka baro senba la n'o ye Mali yɛrɛ tɔgɔ bɔra cogo di ne ko an filɛ kɛnɛ dɔ kan an ɲɛ bɛ sièges bɛɛ fan bɛɛ ko kalanbulon n bɛ fɛ ka dakurani fila fɔ dɔrɔn maliyɛnw kan dɛ parce que nin y'an kɔni fɔlɔ ka nin ye dɛ nin ye bulon jumɛn ye Bobo nin ye jeli kalanbulon de ye Burama Sumano ye jeli ye n ye san 10 de kɛ n bɛ farajɛ kalan kuma la français jeliya la jeliya tɛ technique d'expression art oratoire n y'o kɛ centre dramatique de Caen na Basse Normandie n y'o kɛ théâtre de Châtelet la n ye baara kɛ ni Yale University ye Amérique nka ka bɔ ka taa diɲɛ kalan kuma la e dun fa jamana ka mɔgɔya sinsinnen don kuma de kan ni bɛɛ ko ko kuma tiɲɛna yan nka anw fɛ yan nɔ bɛɛ b'a dɔn tigi dɔ bɛ kuma la o ye ɲamakalaw ye sani ka taa farajɛw kalan la i bɛ na i fa jamana kɔnɔ ka mɔgɔw kalan la o kama an ye kalanbulon dayɛlɛ yan 2012 an b'a san 11 na awɔ ɲinan y'a san 11 an bɛ ɲamakaladenw kalan kuma ni dɔnkili jamana danbe ni a tabiyaw la Allahu akbar o de kama ayiwa an b'a ɲini caméra-tigiw fɛ a ka jɔnbaw ka ye parce que n'an ye nin kuma in fɔ ni mɔgɔw ma awɔ mais u ka jɔ sièges la k'an bɛ kalanbulon de kɔnɔna la nin ye kabako ko dan ye k'a fɔ ko nin ye kalanbulon de sigilen ye Burama Sumano kɛ bɛ ka kalanbulon sigi kuma dɔn ani kuma kama maaw k'u bɔrɔ dɔn n'o tɛ tiɲɛ la a tariku in kɔni kɛra sababu ye anw ma muso surunin den musojan den an yɛrɛ tanuni bɛɛ kɛr'o ye mairie-daw la n'i yɛrɛ mɔgɔ min ba ka surun sa ayiwa janya ma fɔ o kumana surunya o fɔ musoya to yen n'o tɛ an ye taninka bɛɛ don la fɛn na ayiwa Burama ayiwa o kɔni kun ye an don tɛ ka ɲɛnajɛ dɔɔni kɛ an bɛ don an ka baro sigi sen kɔnɔna la ayiwa an y'a ye k'a fɔ Mali Burama Sumano an bɛ Mali min fɔ Mali ye mun di Mali mun don ayiwa Bobo Mabel ni kuma in diyara n ye wa kuma in ka gɛlɛn parce que an bɛ yafa deli de kɛ quoi ni fɛn ɲɛfɔbaga cayara n'a ɲɛ dɔn y'o fɔ n k'an ta ye hakilinadi ye dɛ n m'a fɔ n ko ne ta ye tiɲɛ ye nka mɔgɔbaw ye min t'o kɔ ne bɛ se k'o di wa dɔ la diɲɛ gafe sɛbɛnnenbaw kɔnɔ i bɛ taa i b'u sɔrɔ a kɔnɔ
minnu y'a fɔ ko Sudan de yɛlɛmana ka kɛ Mali ye minnu y'a fɔ Manden de kɛra Mali ye f'i ka nin kuma ninnu ta yɔrɔw de dɔn i k'u kɔrɔw dɔn. Arabu de ye yan sɛbɛn ko Sudan. Sudan bɔra arabu de la. Arabu de y'a sɛbɛn Sudan. Sudan français donc arabukan de don. Arabukan Sudan kɔrɔ de ko farafinna. I m'a ye u ka laturu dɔ bɛ yen ko Bintu Sudan. Awɔ Bintu Sudan. Ko farafinna bogotigini. Bintu ye bogotigini Sudan ye farafin. Bintu tɔgɔ de ko bogotigi. Sudan ye farafin. Donc arabu tun b'an ka tariku sɛbɛn u b'a fɔ ko Bela et Sudan la terre des noirs. O Bela an b'a fɔ de ma Bilal mun bɔ Bilal o de ye Bilal o ye farafin. Tubabukan fɔla b'a fɔ Bilal ma ko Bled. Tubabukan na fɔ de Bilal ma de ko Bled. Bela. Bela. Bled. Bled. O de kosɔn n'i bɛ farajɛla n'i bɛna Afrique i b'a fɔ ko je vais au Bled. D'accord. A taara arabukan de kɔnɔ. Parce que an ye arabu dɔn tubabu ye. Oui, an ye arabukan dɔn tubabu ye. Voilà. Effectivement arabu de fɔlɔ nana yanni tubabu kana. Et puis tubabu y'an ka tariku fɔlɔ minnu ta u ye tali kɛ arabu ka seereya de kan. Arabu ye mun sɛbɛn. Ibn Battuta, Ibn Khaldun, Tarek el-Fetash, ou le ta ka référence ta ka sɔrɔ ka gɛrɛ anw na. Oui. I y'a faamuya? Oui, parce que i marabaga fɔlɔ kuma dɔ bɛ se ka sɔrɔ u bolo ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. A ko fanba taara ye. Nka olu nana sɔrɔ a bɛ fɔ an ka mara ma ko Manden. O Manden bi bɔ min a bɛ taa min. Ka bɔ Gambi ka taa fo Niger. Ka bɔ Kɔgɔji da la ka taa Tukɔrɔ jamana ka fo Nigeria. Manden kun ye nin bɛɛ de ye. Awɔ Manden tun ye nin bɛɛ de ye. O de kama ni dɔ y'a fɔ an ye ko mara dɔw tɛ Manden kɔnɔ an bɛ yɛlɛ la an b'a fɔ dɔrɔn i tɛ Manden dɔn. I tɛ Manden dɔn n'o tɛ n'i bɛ Manden dɔn Manden n'i k'i b'a délimiter bi tu as 13 à 16 républiques mun bɛ Manden kɔnɔ. 13 à 16 républiques. Mun bɛ Manden kɔnɔ. N'i ko i bɛ Manden ta kɔrɔlen ma. Ne taara Jamena ne ye Tarawelew ye Jamena Tarawele. Jamena kelen kelen. Jamena an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye documentaire monté ɲɔgɔn fɛ Jamena olu ye Tarawelew olu tɛ foyi dɔn n'i ye Manden fo u bɛ tunu n'i ye Mali ko fo u bɛ tunu mais Tarawele tɛ kan fosi ye fo Kakɔrɔ kan o Kakɔrɔ dugu dun don a dugu tɔgɔ Ja mɔgɔ minnu bɔra a dugu la a bɛ f'u ma Jaguraga wali Tarawele olu ye tɛmɛsira dɔw de i y'a faamu ka kɔn a ka fɔ Manden bɛɛ b'a dɔn dugu 12 tun don Sumaworo Kante ye kɛlɛ kɛ dugu minnu fɛ kosɛbɛ a si kelen kelen tun tɛ se Sumaworo la dugu 12 ko an ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ min mana bila kɛlɛ kuntigiya la ka se Sumaworo la dugu 12 bɛ fara ɲɔgɔn kan ka masaya bien turu ye nin de kama taa kɛra Sunjata nɔfɛ. Donc dugu 12 ka k'u ka fara ɲɔgɔn kan mais ni kɛlɛ kuntigiya tora dugu min bolo tɔw bɛ fara o kan. Ni non c'est à dire que ni e de taara k'e bila kɛlɛ kunna. Wa n'i ye kɛlɛ conduit. N'i ye kɛlɛ conduit. N'a labanna kunnawolo ma. N'a labanna kunnawolo ma o tuma se sɔrɔla dugu 12 bɛ fara ɲɔgɔn kan k'e kɛ ɲɛmɔgɔ ye dugu 12 ye ɲɛmɔgɔ ye. Au lieu que tu sois le roi tu serais l'empereur. Oui, i bɛ kɛ empereur de sisan. Voilà. Oui, parce que royaume de farala ɲɔgɔn kan sisan k'e bila ɲɛfɛ. Oui. Donc o dugu 12 la u ye filɛli kɛ filɛli bɛnn'a ma ko taa ka kɛ muso mango den nɔfɛ min ba ko fɔra k'a sɔrɔ a ma furu. O tun ye Sunjata ye. A kɛra Sunjata nɔfɛ ka n'a ten n tɛ Sunjata ka tariku nɔfɛ. Maintenant taa kelen Sunjata nɔfɛ Sunjata nalen ani cɛw bɛnna u kumana yɔrɔ min na a yɔrɔ filɛ Kaba Kangaba u b'a fɔ Kangaba Kangaba bada la ani cɛw kumana yen o don Kangaba ma kɛ dugu ye kungo jalan de don u kumalen ani cɛw bɛnn'a kan bɛnkan dugu 12 bɛ fara ɲɔgɔn kan masaya bɛ di kɛlɛkuntigi ma nin bɛ to a ye nin bɛ to a ye n'a tɛ yen a den bɛ sigi n'o tɛ yen o den bɛ sigi o de kama dynastie ko wolola anw fɛ Manden. Dynastie nana tan de. Dynastie ko nana tan de. Oui, oui. An ka dynastie nana tan de. Maintenant bɛn kɛra nin kan a bɛ fɔ o ma ko la charte des chasseurs. La charte des chasseurs. On dit charte des Kurukanfuga. Nin ye la charte des chasseurs. Nin ka kɔrɔ charte des Kurukanfuga ye. Oui. I y'a faamuya kɛlɛcɛw bɛnna min kan o charte de ye nin ye. Maintenant bɛn kɛlen a kan
kɛlɛ kɛra bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'o kalan bila bataille de Kirina kɛlɛ kɛra Kirina se kɛra Sumaworo la donc dugu tan ni fila ye min fɔ sisan an bɛ n'o de waleya Konkanya Dagajala Sibi Tabu Sɔbɛ Bale Kunkun Bantan Ɲani Kama n bɛ fila mara n bɛ taa di ma n bɛ fila mara fila ta i ka fila tu a t'a ta a belebele n bɛ fila mara ninnu dugu tan ni fila ko sisan an ye min fɔ an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ an k'o waleya parce que Bubu Mabel foyi tɛ dilan kuma kɔ nka n'a bɛɛ danna kuma ma baara tɛ kɛ dɛ il faut que baara de kuma ka ɲɔgɔn dafa sa ka jɛgɛ minɛ ji la k'a ko la k'a tobi o la k'a dun o la i bɛ fɛn nɔgɔlen dun o tuma k'an ka san kelen di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka t'i hakili jagabɔ bɔ an k'a lajɛ an bɛ se ka jamana in jɔ ni kan mun ye an b'a jɔ ni jɔsen mun ye an b'a jɔ ni tagabolo mun ye donc dugu tan ni fila in nana bɛn nin kan tugun kɛlɛ seba sɔrɔlen kɔfɛ ok donc sisan an tɛ taa ni dugu tan ni fila si kelen kelen kɔnɔ parce que an mana taa mɔgɔ mɔgɔ fɛ yen hadamadenya gasi kama an bɛ wageya ka sariya dɔ boli a kan wala o yɛrɛ bɛ wageya ka sariya dɔ boli an kan ko an ka taa yɔrɔ la min tɛ mɔgɔ si ka yɔrɔ ye histoire de se retrouver sur un terrain neutre o terrain neutre de tɔgɔ ko Kurukanfuga o don o tɛ mɔgɔ ka yɔrɔ ye o donc Kurukanfuga tun tɛ dugu tan ni fila in si fɛ ayi hali bi n'a bi i bɛ tɛmɛ Kurukanfugala de ka don Kangaba kɔnɔ awɔ c'est vrai i bɛ tɛmɛ Kurukanfugala de ka don Kangaba kɔnɔ o don Kangaba yɛrɛ ma sigi yanni a ka fɔ Kurukanfuga bɛ Kangaba fɛ i y'a faamu o la san 1236 de y'u ɲɔgɔn sɔrɔ Kurukanfuga kɛlɛ kɛra 1235 u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kurukanfuga bɛn kɛra Jata sɔn kɛra a ta ma dɔw ma sɔn bɛɛ ma sɔn ayi bɛɛ ma sɔn dɛ ɲani masa kara ma sɔn jigi faga jigi ma sɔn bele ba bele ma sɔn kola suma ma sɔn turama ye saba faga fakole kelen faga masaya tɛ taa karo gɛlɛya kɛ o y'o f'i ye o cɛɲɛni fɔ dɛ o de tun kelen bɛ k'u gɛn na nin wagati in na masaya tɛ taa karo gɛlɛya kɔ dɛ i ka nin kuma ye tiɲɛ a sera wagati ma koyi ayi masaya tɛ taa karo gɛlɛya kɔ o n b'o f'i ye quoi ni ala cɛ Bubu Mabel Asimi a tɛ masaya tɛ ni karo gɛlɛya tɛ dɛ Asimi an b'a f'i ye dɛ masakɛ nin jugu oui i b'i ka jamana ci nka masakɛ min kɔni t'i fɛ i laban b'i ka jamana bɛɛ lakasi bɛɛ bɛ kasi awɔ parce que mɔgɔ lakasila e ko k'o tɛ kasi awɔ o b'aw bɛɛ lakasi ayiwa ala k'an kisi olu de bɛ yen i y'a faamuya wa o la dugu tan ni fila farala ɲɔgɔn kan sisan a bɛ kɛ dugu jumɛn tɔgɔ ye n'i y'a ye sisan misali don Mali Burkina Niger o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko alliance munna o ma tɔgɔ wɛrɛ d'a fɔ ko AES parce que Burkina tɛna jɛn n'a ka fɔ ko Mali Niger tɛ jɛn n'a ka fɔ Burkina an ye kelen ka kɔni tɔgɔ kɔni tɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa tɔgɔ kura de ɲini mais a tɛ kɛ mɔgɔ si ka tɔgɔ ye bilen awɔ ça c'est vrai kodi bon o de kasɔrɔ ne bɛ to k'a fɔ ko kura tɛ ka kɛ quoi il faut juste interroger l'histoire oui i y'a faamuya o de la u nana ɲɔgɔn faamuya ko an ka jɛ ka tɔgɔ kura ɲini ka da mara la o tɔgɔ kura ɲinitɔ dugu tan ni fila faralen ɲɔgɔn kan tɔgɔ ɲinitɔ filɛli kɛra ko dugu in tɛ sabati fiyewu fo saraka ka bɔ jila maa la Samara an bɛ ka don kuma kɔnɔ jila maa sisan fo ka saraka bɔ jila maa de la jila maa jila maa mɔgɔw b'o ni Bafaro de confond awɔ effectivement mɔgɔ bɛ jila maa ni Bafaro de confond jila maa ye Lamantin de ye Bafaro ye Sirène de ye oui Bafaro de kunkolo ye mɔgɔ ye a sen ye jɛgɛ ye jila maa fan bɛɛ ye jɛgɛ de ye awɔ c'est vrai jila maa kɛra ko manɔgɔ yɛlɛmalen to façon dɔ la c'est vrai voilà jila maa ko ka taa faga gun kan a tɛ layɛlɛn ka bɔ ji kɔnɔ quoi gun ye yɔrɔ îlot yɔrɔ min bɛ wuli fo ko ji kɔnɔ yɔrɔnin min bɛ ji sanfɛ dɔɔnin fo bɔgɔ b'a la mɔgɔ bɛ se ka sigi ko k'a saraka yen de a ka minɛ ji la ka tila k'a saraka yen jila maa awɔ Bafaro côté de jila maa i y'a mɛn a minɛlen k'a saraka bɔ yen ko cɛ naani ye Manden tu tigɛ Kiri tu tigɛ Kiri sabatira o cɛ naani kɔ olu de cilen filɛ ka kɛ dugu 12 ye k'olu farata don ɲɔgɔn kan ka dugu kura sigi ala ka dugu sabati i b'a fɔ Kiri sabatira o cɛ naani sogo Tiganjan Manden Santigi Sendugu Rafa n bɛ naaninan mara i b'o fana mara tugun o ye saba de ye sisan saba de bɛ mara la olu marakun de bɛ yen nɔ parce que ɲamakala banna kalan de ma c'est vrai
ko dugu sabatira ni cɛ naani kɔ cɛ tan ni fila bɛna dugu mun sigi ala k'a sabati hɛrɛ mana ye saraka bɔlen kɔ o hɛrɛ bɛ hɛrɛ mana ye saraka bɔlen kɔfɛ o hɛrɛ bɛ manden sankɔrɔ an donna manden fɔcogo nana tan de o hɛrɛ bɛ manden ça veut dire quoi n'i ye saraka bɔ garijɛgɛ kama garijɛgɛ man na o tɛ kɛ saraka tɔnɔ ye o tɔnɔ ye o ye maa tɔnɔ ye manden i ye maa mun saraka nin ye maa mun saraka nin y'o tɔnɔ ye ouais et puis i b'a dɔn le voyage est comme on le dit la meilleure leçon de géographie mais aussi une grande partie de l'histoire ouais ni pour que i ka nin yɔrɔ in faamuya ni kamabulon ti bɛna kɛ u b'a fɔ ko kamabulon ti kaba kaba ye u bɛ bugu in mun ni bɔgɔ min hali sini a bɔgɔ tɛ taa yɔrɔ fila dɛ maa in sarakara yɔrɔ min na manɔgɔba gun gun ka ɲi a bɛ fɔ a ma ko manɔgɔba gun jeliya kan na bɔgɔ in bɛ taa yen a bɔgɔ tɛ se ka taa yɔrɔ fila la maa in sarakara yɔrɔ min na hali sini bɔgɔ in tɛ taa yɔrɔ fila bɔgɔ in bɛ taa yen o de la sisan u ye dugu wele ko manden i y'a faamu jata y'a ka masaya kɛ o manden de kɔnɔ fo an ka fɛn dɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye non nin ka ɲɛfɔ sisan a bɛ ka faamu Sunjata a nana ni adamadenya ɲɛnabɔli ye a nana ni fanga dancɛbɔ ye Sunjata de tile la an bɛ min wele ko fare n'a bɛ fɔ ko gouverneur o yɛrɛ Jata de bolo Jata de ye parce que masakɛ tan ni fila bɛ min ye i ka masaya bien tora ale kɔrɔ sisan Jata ma kɛ masa ye i yɛrɛ Jata tɛ kɛ masa ye masa wɛrɛ ka ye o o tuma a ye masa bɛɛ kɛ fare ye les rois sont devenus des gouverneurs i b'i ka dugu mara n'i ka fanga ye n'aw ka sariya ye nka ne ye masakɛba ye o la a tɛ se k'a f'i ma masa bilen a bɛ f'i ma fare o kama n'i ye tariku mɛn n'u ko mɔgɔ min ma farin fara a bɛɛ kɔrɔ ko gouverneur o kɔrɔ masakɛ tɛ tuguni parce que ni terme ninnu bɛ kalan de non ni ninnu ma kalan ni tɛ se ka ɲɛfɔ donc i bɛ dɔw yɛrɛ kan mɛn fara makan fara mɛma farin tun kɛra to ye masakɛ ye mɛma e yɛrɛ ko mɛma gouverneur e ko mɛma farin kama e bɛ se k'u ka masaya fɔ cogo di tuguni o banna o binna o masaya kɔrɔ kun don i y'a faamu wa donc a ye masaw kɛ gouverneur ye et il a décentralisé le pouvoir bɛɛ b'i ka fanga ɲɛnabɔ i ka fanga o tuma la san mana yɛlɛma wali kalo wɔɔrɔ i bɛ na ne masakɛba fɛ yen an b'a ɲɛnabɔ ni jamana yɛrɛ ka sariyabaw a bɛ komi Amérique bɛ cogo min na bi awɔ i b'a fɔ États-Unis bɛ cogo min na État bɛɛ n'a ka sariyaw bɛ yen loi fédérale bɛ yen donc Jata nana ni o décentralisation ye Jata de abolition de l'esclavage kɛ ka jɔnya aboli pewu Manden jɔn tɛ yen o Jata de ye jɔnya aboli Manden o Jata ale de nana ni organisation sociale ye Tonta jɔn tan ni wɔɔrɔ Ŋara naani Mori Kanda duuru Mamuru Si cɛ duuru Manden mɔgɔfɛmɔgɔ saba Jata de nana ni organisation o mɔgɔfɛmɔgɔ ye jɔn ye mɔgɔfɛmɔgɔ ye mɔgɔ de ye minnu bɛ taa ni ka segin kɛ dugu kɔnɔ mais dugu denw tɛ donc dɔgɔyama tɛ quoi ayi dɔgɔyama tɛ o mɔgɔw t'a faamuya jaabi ninnu karamɔgɔ minnu n'u ka kalandenw bɛ dugu ni dugu cɛ yaala la Manden ko k'o ye mɔgɔfɛmɔgɔ de ye a t'i dɛmɛ kɛlɛ la i ka kɛlɛ tɛ s'a ma wa ni mɔgɔ k'a bɛ s'a ma i bɛ don a ni jugu cɛ a bɛ na i b'a balo a bɛ si i ka so a bɛ taa o de b'aw cɛ mɔgɔfɛmɔgɔ de a bɛ balo mɔgɔ tɔw fɛ de yanni wagati cɛ donc Manden ye nin bɛɛ ɲɛsigi Manden ye nin bɛɛ ɲɛsigi o de jɛtigɛ b'an bolo hali sini dunan bɛ don e ka so a bɛ dumuni kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka taa donc a bɛ se ka wuli mɔgɔfɛmɔgɔ dɔw ka sɔrɔ bi an ka lagosi kan tɛ a bɛ n'i ka du ma ni ko bin n'i ka du kan a bɛ se k'i dɛmɛ diyagoya tɛ yarɔ kan mɛn baliya i bɛ tanuni kɛ lagosili ye i bɛ tɔgɔjɛ kɛ ninnu awɔ o ye tiɲɛ bi a bɛ fɔ mɔgɔ dɔ ma sisan nɔ a ka hakɛ dɔ bila a kɔrɔ mɔgɔ b'a fɔ i y'a nini de k'a sɔrɔ nini tɛ a bɛ si dɔ de nɔfɛ si dɔ bɛ yen n'i m'o sago e bɛ bilala mansaw de kɔrɔ e ye bilakɔrɔ de ye o bilakɔrɔ de kɔrɔ n'i bila kɔrɔ dɔrɔn den kelen tɛ se ka bɔ o a kɔrɔjɛ ye nin dɔrɔn a kelen n'a fɔ i si ma se nin ma fɔlɔ i bɛ mansaw de kɔrɔ minɛ bilakɔrɔ e bɛ taa min bon mais bi a kɛra nin ye a bɛ fɔ mɔgɔ ma a ka hakɛ to nin ye jatɔ ye mɔgɔw b'i kɛ cɛko ni musoko de ka sɔrɔ jatɔ kɔrɔjɛ ye zon de ye bingannikɛla de ko don brigand de grand chemin a bɛ fɔ de ma maninkakan jeli na jatɔ ani cɛko ni musoko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la
a bɛ se ka ta min fɛ hali cɛ kɔni muso i bɛ bi wolomuso kan. ayi les brigands des grands chemins minnu bɛ sira tigɛ ka sonyani baw kɛ olu de tɔgɔjɛ ye jatɔ ye. maintenant minnu bɛ taa walimuso suɲɛ i b'a fɔ kuyatelaka ninnu i y'a faamuya bon jata ye ninnu bɛɛ kɛ sauf que jata tilela mande ma expansion ba kɛ. ouais. jata tilela mande ma waraw. o de kasɔn n'i ye jeliw lamɛn o b'a fɔ ko woyanko ni korosa bana cɛ ko mande ko ka bɔ woyanko la ka taa korosa bana kɔrɔ o jata tile mande woyanko yɔrɔ jumɛn sɛbɛnni kɔrɔ ni jikɔrɔ ni cɛ mande kun bɛ daminɛ korosa ye laginɛ o bana kɔrɔ ko mande ye dan ye jata tile la a y'o kɛ jata a fatura jata fatulen a bɛ n'i ma sa transition don a bɛ n'i ma intérim don a kɛra dɛ ne de nin f'i ye dɛ a tɛ komi Sunjata sara a den sigira dɛ mɔgɔ sigira jata nɔ la o 15 ans de transition kɛ avant que jata denw ka na. mais a denw tun ma kɔrɔbaya de ya. non jata ye denkɛ kelen masa wuli a den filanan wolola k'a sɔrɔ a tɛ yen i t'a mɛn jeliw da ko bɛnba kanda u b'a fɔ dɔ ma bɛnba kanda u b'a fɔ dɔ ma fa kanda. awɔ. fa kanda bɛ yen bɛnba kanda bɛ yen bɛnba kanda ye jata sara k'a sɔrɔ a muso lajɔlen don den mun na o den wololen manden ko k'an bɛɛ b'a kanda an bɛɛ bɛ nin kanda. o de ye bɛnba kanda ye nin an bɛɛ de kan ka jɛ ka nin kɔlɔsi. a kɛra mɔgɔw na an bɛnbakɛ koto an bɛɛ b'a kanda i y'a mɛn o kɔrɔkɛ de kun wololan don o tɔgɔ ko Komawule. Komawule. Koma a tɔgɔ de Koma yifuge don u b'a fɔ Komawule. Koma bilenman quoi. k'i n'a fɔ i b'a fɔ cogo min na vie bilen maro bilen saka bilen. a ba tɔgɔ ko Julideli Sunjata muso tun ye Futaka ye ani Maraka Julideli Sunjata muso filanan tun t'o de Julideli Julideli ye den min sɔrɔ o de ye Koma ye u b'a fɔ ko Julide Koma Julideli Koma datela b'a fɔ ma ko Jurunin kun olu bɛɛ kun ka dɔgɔ donc fanga kalifara fan wɛrɛ de an tɛna se o tɔgɔ ma yan fanga tɛ kalifa muso tɛ dugukolo tɛ kalifa. nin ye tiɲɛ ye. awɔ. o tuma o kun banna ka fanga. i mana dugukolo kalifa cogo o cogo i b'a sɔrɔ a tigi bɛ dɔɔnin t'a la k'a nafa ka gabuni jɔ ye. fo ka taa sɔrɔ fo Julideli labanna Julideli Koma de labanna ka na o tigi faga ka fanga minɛ. fanga kalifara min na ko sani denw ka kɔrɔbaya o labanna ka faga de o parce que a ko k'a t'a di i y'a faamu maintenant a ko k'a t'a di o fagalen Julideli Koma nalen fanga minɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ dugu bɛ wele Manden o Julideli Koma de ye Manden wara ka Manden wara bon o ka Manden warali dugu bɛ ka wara dugu nana se fo Kɔgɔjida la fo Gambi. fo Gambi. ale ko u b'a fɔ a ye ko yan ye diɲɛ dan fuga ye diɲɛ dan fuga. diɲɛ dan quoi. awɔ maninka bɛ fuga saba de f'i ye o walankataba fuga kurukan fuga diɲɛ dan fuga. olu kɔrɔ. olu ye kɛnɛbaw de ye kɛnɛbaw fɔ n'i ye walankataba fuga fɔ dɔrɔn u bɛ jawaraw ka tariku kan anw fɛ Manden. o bɛ jawaraw kan. o kan bɛ jawaraw ma i m'a ye n'i taara maninka la n'u bɛ e tanu cogo o cogo u b'a f'i ye ko walankataba fuga la tigɛ Manden kɔngɔ m'i bali denkisɛ dibi bali u b'o fɔ jawaraw de ma. ni jawaraw mɛn anw fɛ Manden dɔrɔn u bɛ majamu ni nin ye o ye tariku wɛrɛ ye i y'a faamuya. ne bɛ k'a faamu. donc Julideli ko de ko dugu kan ka ye kɔgɔji in kɔfɛ. donc a bɛ ka miiri nin ye diɲɛ dan ye parce que kɔgɔji de don mais nin kɔfɛ dugu wɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ yen. voilà ale ma se ka taa donc saya y'a sɔrɔ a denkɛ sigira o de tɔgɔ Bata Manden Bugari. Bata Manden Bugari n'i ye tubabu ka sɛbɛn lajɛ a bɛ sɛbɛn ko Abubakar II. ale de ye Abubakar II. ale de ye Abubakar II. i y'a faamu o Bata Manden Bugari ale de y'a wara ka taa cɛncɛn na Nigériw bɛɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ ka na fo Tukɔrɔlaw la ka Nigériaw bɛɛ minɛ o Bata Manden Bugari de y'o Abubakar II. Manden barika dugu ye donc a bɛ ka bonya ta nin successivement k'o bɛ ka bonya ka taa. voilà donc ale ka curiosité tun ka bon n'a fa ta ye. il voulait voir ce qui se passait derrière la mer. oui.
fa ko no fɛn dɔ bɛ yen mais den ko k'ale bɛ fɛ k'a ye. donc ale de y'a dɔgɔkɛ wele ka fanga kalifa la k'a bɛ taa kɔgɔji kɔfɛla lajɛ ka na min mana kɛ yen a b'o fara manden kan a ye fanga kalifa joona Masa Musa Kanku Musa Ejitaka Musa Aboubacar de fanga kalifa Kanku Musa la les plus riches de tous les temps. Ah, ni mo ya fa ko era jamu jaraba fe mi ke de sunjata modene do Kanku Musa jamu basta ay sunjata adenge de do Martin go ni ma do mo ko bini fon do la mu yere ah ya be akadi be santi ko bila sa ona akadi be santi ko bila so la ko fura kama fa bege mo ko nda dayla donc Kanku Musa ale nana sɔrɔ bɛnbaw manden baara kɛ tiɲɛ na a y'a sɔrɔ baara kɛra hadamadenya ɲinɛ bɔra fanga dancɛ bɔra sɛnɛ bi kɛ jago bi kɛ fɛn bɛɛ ka di donc ale ɲɛsinna mun ma diɲɛ dɔnniya kuraw fan wɛrɛ dɔnniyaw diɲɛ dɔnniyaw fan wɛrɛ dɔnniyaw ale ɲɛbɔr'o de fɛ ka na n'o ye anw fɛ yen donc Aboubacar den kɔni ma segin non Aboubacar den ma segin ni donna o tariku kɔnɔ a bɛ kɛ ko gɛlɛn an k'o to yen fɔlɔ parce que an taara hakilina ta ka t'o ko ɲɛɲini an bɛ se ka dɔ fɔ o la awɔ an tila ka dɔ fɔ o la kɔfɛ don wɛrɛ ko ye mais ni m'o ɲɛfɔ i b'a kalama k'o fana al'o don ne yɛrɛ fitinin fɔ a la mais ne ko m'a tɔ bila k'e kun i y'a faamuya donc Kanku Musa a ye silamɛya kanu a ye kodɔn kanu Kanku Musa de wulila ka taa hiji a wulilen ka taa hiji a ye buresanu ta buresanu bon bɛɛ b'a fɔ buresanu mais buresanu yɛrɛ bɛ bɔ min calcul jɛlen bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko siya ma ni kalanna de don siya ma ni kalanna buresanu bɛ bɔ yen de sanu mun taara a bɛ bɔ yen de i y'a faamuya ale taalen hiji la Ibn Battuta n'ale tɔgɔ mara ɲɔgɔn fɛ ale jɔn ye arabu ka sɛbɛnnikɛlaba dɔ de don donc olu de y'a sɛbɛn a kɔ empire du Mandé arabu la déformation lexique du Mandé olu de y'a sɛbɛn Mali ah Mali a y'a nasara ye arabu Mandé nasara dɔnna sisan an bɛ ka don Mali de kɔnɔ sisan voilà olu de y'a sɛbɛn le roi de l'empire du Mali o de y'a sɛbɛn le roi de l'empire Mandé olu y'a sɛbɛn Mali sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn Mali ni an tatɔ ye sisan awɔ hali empire du Ghana en réalité empire du Ghana ma deli ka exister anw fɛ yen empire du Ouagadougou de bɛ anw fɛ yen mais arabu de y'a sɛbɛn parce que Ouagadougou Ngana a bɛ fɔ de le preux de Ouagadougou Ouagadougou Ngana mais n'a tɛ sɛbɛn fo lettre NVLR ka na NVLR tɛ arabukan na a tɛ français la donc au lieu de dire l'empire du Ghana o ko empire du Ghana a bɛ komi ŋɔmiyiranbugu tɛ se ka sɛbɛn o ŋɔmiyiranbugu de bɛ sɛbɛn o awɔ ŋɔmiyiranbugu tɛ se ka sɛbɛn parce que NVLR t'a la NVLR t'a la c'est vrai donc olu y'a sɛbɛn Mali Boumabel i bɛ den écrit kɔrɔbaw ta Mali kan n'i y'a bɛ sɛbɛn u b'a sɛbɛn Mali MDA DA ma u b'a sama Mali i bɛ to k'i munu taara kalifetasiw kɔnɔ k'a lajɛ ka ɲɛ quoi i y'a faamuya donc olu y'a sɛbɛn empire du Mali ça c'est des témoignages physiques qui sont là minnu bɛ se donc tubabuw nana u nana cogo di ko ɲɛɲinina explorateur u nana en tant que explorateur u ye filɛliw kɛ u y'u renseigner u y'an ka kibaruw ta u taara n'a ye o kibaru minnu bɛ taa olu bɛ taa di u ka kodɔnna wɛrɛw de ma effectivement maintenant o kodɔnnaw de bɛna plan de domination imposé donc u nana ni sira jumɛn ye fɔlɔ après l'explorateur il faut qu'il vienne en missionnaire oui o missionnaire ye jɔn ye diinɛ ko b'o la an bɛn'u don diinɛ kɔnɔ oui o missionnaire ye jɔn ye jago ko b'o la taabolo ko b'o la an b'o don jago kɔnɔ oui donc u nana il y avait d'abord une colonisation intellectuelle oui mun ma se ka place sɔrɔ parce que a sɔrɔ an ka mɔgɔw ka kodɔn ka bon awɔ an ka mɔgɔw ka kodɔn ka bon kosɛbɛ oui i bɛ na e bɛ na ni ko dɔgɔtɔrɔ
n bɛ furakɛli kɛ d'accord e bɛ furakɛli kɛ ni mun ye numukɛ sigi n'a ka kirisi a b'o ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma taa kan dɔgɔtɔrɔ ma tɔgɔ bɛrɛ sɔrɔ n'i nana k'i nana kolotugu na o bɛ sa la bɛ wele ko tubabu tubabu kɔrɔ de ye yan tubabu kɔrɔ de le médecin i y'a ye u nana a ma ɲɛ sɔrɔ donc tubabu tɛ jɛman ye tubabu ayi tubabu kɔrɔ de furakɛlikɛla ani jɛman tɛ kelen dɛ nin ko ninnu ka ɲagami ayi tubabu ni jɛman tɛ kelen o tubabu kɔrɔ de min bɛ furakɛli kɛ komi an ye nin jɛman ninnu de nin furakɛli kɛcogo la n'a bɛ fɔ o ma ko tubabu an fana y'u bɛɛ wele tubabu donc komi u ka colonisation intellectuelle ma fanga sɔrɔ u nana ni jumɛn ye colonisation physique mugu ni kisɛ nka laɲini tɛ yen mais olu yɛrɛ continuera k'a sɛbɛn ni empire du Mali olu fana commencé ka Mali sɛbɛn parce que a taara yɔrɔ min na o ye Mali ye u nana an minnu fɛ yen an bɛ Manden de fɔ o fana ye Mali kelen ye donc u continuera ka Mali sɛbɛn olu ma autorisation foyi y'a la u continuera ni Mali ye donc an ka mɔgɔbaw b'a dɔn fana o Mali ni Manden bɛɛ ye kelen oui i y'a faamuya donc an bɛna indépendance ta don min komi bɛɛ jɛ ni Mali tɔgɔ ye il fallait que o de ka ɲini o fana o jamu kelen fana nana indépendance ta o Keita kelen parce que mɔgɔw ma min faamuya le Mali est le seul pays au monde où 7 empires se sont succédés en 7 siècles san 700 kɔnɔ empire 7 tɛmɛna mɔgɔ jugu dɛ parce que o la empire foyi ka taabolo se ka sinsin dɔ in minɛ dɔ in bɛ dɔ in kase sauf que o empire bɛɛ kɔnɔ siya bɛɛ ɲɔgɔnkun bɛɛ mara wayi cohabitation ma nɔgɔya bɛɛ ni kelenya kɔnɔ wayi bɛɛ ni kelenya kɔnɔ i y'a faamuya o kɛra Mali ka force ye c'est pour que i bɛ jamana caman ye guerre tribale bɛ yen guerre tribale tɛ ɲɛ sɔrɔ a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ yan parce qu'il y a pas de tribu au Mali wayi tribu non ayi tribu tɛ Mali la tribu tɛ n m'a fɔ tubabukan fɔla mun y'a fɔ mais tribu yɛrɛ kɔrɔjɛ tɛ Mali la parce que tribu n'a fɔra tribu de Jawara i y'a kɛ de Jawara ani mɔgɔ si tɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ k'aw muso ye u tɛ k'aw ba ye Jawara muso Jawara den Jawara muso Jawara den a bɛɛ Jawara o de ye tribu ye bon Mali donna siya bɛɛ ye ɲɔgɔn furu e bɛ se k'a fɔ jumɛn ma jamu jumɛn bɛ se k'a fɔ Mali la ne ye ni jamu 100% ou bien hali ni ko k'i n'a bɛ taa se ɲɔgɔn ma furu b'aw bila a bɛ dɔ bɔ kɛlɛ fanga la donc Modibo bɛ indépendance ta tuma min na empire du Ghana y'an dɔ ye empire du Mali y'an dɔ ye empire Songo y'an dɔ ye empire du Kukuya y'an dɔ ye empire du Masina y'an dɔ ye empire Tukulɛri y'an dɔ ye empire du Soso nin bɛɛ ye empire de ye minnu ka bon minnu ye maraw kɛ nin bɛɛ fana bɔnna fana bɛ yen o bɛ yen bon peut-être n'i ko Manden dɔ b'a fɔ non an tɛ Manden fɛ an ka Songo ta non an tɛ Songo fɛ an ka Kukuya ta mais comme bɛɛ jɛra ni Mali ye non il faut prendre le nom wa a bɛ kun bɛɛ fɛ fana et puis ni dugu kelen kelen a empire kelen kelen fana bɛɛ ye nin territoire kelen in mara ka tɛmɛ i y'a faamuya puisque tout le monde accepte l'appellation Mali il fallait prendre le mot Mali maintenant d'autres diront que Mali ka devise un peuple un but une foi a t'an sigi ɲɔgɔn jamana dɔ kan tɔgɔ fɔ ye gasi dugu tɛ minnu ka devise dɔn ou bien ne mais o dugu b'o fɔ ni daliya jumɛn bɛɛ t'a dɔn k'a fɔ ko un peuple un but une foi jamakulu kelen ŋaniya kelen laɲini kelen k'a bɔra Sumaworo Kante de da cogo di Sumaworo Kante fisi de don Sumaworo kelen Sumaworo de ka devise ye nin ye a ka kɛlɛ bɛɛ a y'o fɔ mun fɛ ko Manden ni Soso ka fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ jamakulu kelen ŋaniya kelen laɲini kelen pour mettre fin à la domination soninke donc a ka kɛlɛ kɛ a ka slogan de kun ye nin ye jamakulu kelen ŋaniya kelen laɲini kelen indépendance dalen tariku y'a dɔn k'a fɔ Sumaworo ka nin vision ka ɲi wa nin tagabolo la ɲuman ye tariku ye nin kelen nin kan o bɛ Mali la bi a bɛ dugu wɛrɛ la mais a sun ye Sumaworo Kante donc ka Mali yɛrɛ ta a nana nin de fɛ wayi a nana nin de fɛ a tɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ a bɛ bɛn bɛɛ ma a bɛ bɛn bɛɛ ma wayi c'est pourquoi i y'a ye a daminɛ na n m'a fɔ mɔgɔ jugu taara don mɔgɔ minnu kɔrɔ k'u kɔnɔ suruku Kɛnɛdugu Masinaw Bɛlɛdugu Baningo Songoyi Kukuya a bɛɛ jɛnna n'a ye facilement bɛɛ jɛnna n'a ye facilement parce que bɛɛ b'i yɛrɛ ye ale kan bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kan
empire ninnu n'i y'u ta o tɔgɔ ma i bɛna empire caman bɛ siya dɔ ko fɔ. Awɔ empire dɔ bɛ siya dɔ ko fɔ. Awɔ typiquement olu de bɛ siya yɛrɛ dɔ ko fɔ. non caman yɛrɛ an tɛ fɛ ka don o kɔnɔ de mais n'i ko Mande a ka tɛ siya si ma. A ka tɛ siya si ma. A kan bɛ tagabolo ni jamakulu dɔ ni laɲini dɔ ma. mais bulon wolonwula ye jumɛn jumɛn ye olu bɛ tali kɛ jumɛn jumɛn na. bulon wolonwula jumɛn. Manden bulon wolonwula ye. mɔgɔw bɛ a fɔ ko bulon wolonwula bulon tɛ wolonwula ye Mande o Manden dɔnbaliya de bɛ mɔgɔw bila o kuma la. Manden bulon ye Manden bɛɛ sigilen don bulon fila de ma. Kaɲa ni Kama n'i taara Kaba o bulon ye bulon 9 ye o ye tariku wɛrɛ ye. I taara Manden fan o fan bulon kelen kelen bɛ sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ mais Manden yɛrɛ sɛmɛlen don bulon fila Manden bɛɛ Kaɲa o bɛ Kirina Kama o bɛ Kaba. D'accord. N balimaw ko banbali jate dɔn kalanbulon sigi kuma sera kalanbulon a bɛ tila k'o fana sɔrɔ BMD Media fana kan bari sabula an b'an ka maaw lato yan ka kalanbulon in fɛn bɛɛ ta kalandenw sera ka ban ninnu ye kow de ye min kan ka don ba la a bɛ fɔ ne ma ko enseignement populaire ni Allahu akbar bi de an bɛ se k'an tɔgɔ sigi Mali tɔgɔ kan bɛnkan kuma la min bɛ surunya hakilina bɛɛ la hali n'a sɔrɔ hakilina caman taara Mali tɔgɔ ko kan bi an nana yanni kalanbulon sigi kuma cɛ Bagadaji Burama Sumano ka kalanbulon o kuma na an y'a k'a fɔ an kun ye nin baro kunkuru sigi n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna an sigi fɛn min ye maminɛli ani furu o ni ɲɔgɔn cɛ danfara min b'o ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an sigi o fana kan k'a fɔ ye ni nin video in bɛna i ka partager maa o maa bɛ i bɛ fɛ k'i bɔyɔrɔ dɔn k'i ka tariku dɔn k'i ka fɛn bɛɛ dɔn hali kalanbulon i bɛ se ka n'i sigi a fɛ ka sɔrɔ n'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ jeli ye nka i bɛ fɛ ka tariku ni kokɔrɔw dɔn aw bɛɛ wololen ka na bulon in kɔnɔna la maaw ka fara ɲɔgɔn sɔsɔ ma ninnu ye kalansenw de mun kan ka sara kalan ka ekɔlisobaw la duguma kalansow la denmisɛnninw k'u bɔyɔrɔ dɔn u k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔr'i ma ko sonyɛli ma ɲi k'a dɔn k'a fɔ i ye zonya sɔrɔ fan jumɛn o bɛ yɔrɔ parce que n'i ma fɛn min i ka so i n'a fɔ i ye zonya bɔ yɔrɔ dɔ la ou bien i ye mɔgɔlankola bɔ yɔrɔ dɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ